ne ko nin ye mun ko ye kabini covid-19 y'a yɛrɛ sɔrɔ dugukolo sanfɛ foyi de man ɲi bilen n ka cɛ a ye danabani ni covid-19 in tɛ yan an b'a kɛlɛ k'a kɛlɛ fɔ ka y'an bila. Foloni tawni o an yɔrɔ ka se aw yɔrɔ aw fɛn fɛn sɔgɔlen mana ni sanga na radio Joliba kan aw bɛ kana mɛn radio Joliba kan ni télévision Joliba sanfɛ aw bɛ kana jɛ fɛnɛ bɔlɔlɔ fɛnɛ sanfɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ɲɛna k'aw bɛ bisimila aw ka jamukan mandi kan mun bɛ tali kɛ coronavirus yɛrɛ ye jumɛn ye ni jamukan kura ye mun bɛ sigi anw fɛ Joliba sanfɛ radio ani télévision ani bɔlɔlɔ yɛrɛ kan aw bɛ se ka na jɛ ni kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sanfɛ ni Ala ma basi kɛ jamukan in a kun ye jumɛn ye ka se ka walawalali kɛ aw ye ka se ka fɛn fɔ aw ɲɛna bɛ se ka fɛn mun faamuya bana min bɛ diɲɛma labɔ bi n'a bɛ fɔ o ma ko coronavirus ni dɔw yɛrɛ ko k'a fɔ ko covid-19 bana in hakili jiginna an b'a la dɔn k'a fɔ k'a yera Sini jamana kan Sini dugu jumɛn na Wuhan décembre tɛmɛnen an bɛ alors an bɛna an da don nin na ka se ka walawala aw ye o no an ka maa welelenw an n'olu fana bisimila ka se ka fɛn fɔ aw ɲɛna aw bɛ se ka fɛn faamuya alors bana in kan cogoya min na maa fɔlɔ o ye an ka dɔgɔtɔrɔ ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale ye Mohamed Togo ye maa filanan o ye an ka chroniqueuse ye n'o ye Sokɔna Jakite an b'ale yɛrɛ fana fɔ ka waleɲuman dɔn maa sabanan o ye an ka Zirindala Waraba ye ale yɛrɛ fana gafe sɛbɛnna ye Abubakar Eros Sisoko an b'a yɛrɛ fana fɔ n'an ka weleli jaabi diyara an ye o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ walasa ka se ka kɔgɔni kɛ an ka émission in na dɛrɛ an bɛ alors an ka Segu n'an ka dongo tigilamɔgɔ dɔ fana wele n'o o ye humoriste belebele ye ale tɛ kɔfɛ maa ɲɛna bilen o ye Chakinito ye an b'a yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn o tɛmɛnen bɛɛ kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛna kuma di an ka artiste waraba wɛrɛ ma n'o ye Baba Mariko ye ale fana na alors a ka ladilikan a ka welewelekan lase diɲɛmaa ma walasa an ka se ka an yɛrɛ minɛ ka bɔ banakisɛ in tɔɔrɔ ma cogoya min na n'o fana bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an tɛna sigi ni jamukan in kan fiyewu ka wuli ni aw ma nisɔndiya ni dɔnkili duman ye an bɛna Baba Mariko ale ka dɔnkili dɔ lamɛn n'a ko min ma coronavirus an b'aw fɔ a bɛɛ lajɛlen na k'aw bɛɛ danse. Cɛ kelen tɔgɔ caman Chakinito ale kɔni sketch kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ nin sanga in na ka bɛn ni coronavirus ye an bɛ Chakinito fo ka waleɲuman dɔn a ka sketch an ka ɲɛmaa dɔw yɛrɛ fɛ yan n'o tɛmɛna na bisimila an ka kɛnɛ yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ. Ne ko coronavirus ye mun ye coronavirus mun don coronavirus ye bana ye bana min ye barika di boci ma ka tɛmɛ tiso kan coronavirus aw yɛrɛ b'a mɛn ko coronavirus ya kɔrɔnafirisi ka mɔgɔw kɔrɔnafiri pewu a y'a lajɛ kɛ bɛɛ dabari banna bana min yɛrɛ t'an ta ye ka bɔ fo wali jamana kan i ma de ka se jamana min kan fo i kɛrɛfɛ ko bana min don k'a tɛ ye k'a bɛ yala yala mɔgɔw cɛ la i b'a mɛn ko coronavirus ya coronavirus ka mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn na coronavirus a lajɛ den tɛ se ka tɛgɛ di fa ma fa tɛ se ka tɛgɛ di muso ma an bɛɛ faralen don coronavirus coronavirus i bɔra min sa i bɔra yɔrɔ min na taa ye sa i nana mun kɛ Mali la yan a fɔra ko fura t'a la nka a bɛ se ka kunbɛn dɛ a bɛ kunbɛn cogo di i ka to k'i tɛgɛ ko safunɛ na ka caya kuma y'i ja safunɛ sugu do koyi a sugu bɛɛ hali n'a kɛla kabakuru safunɛ ye safunɛ ma bɔ safunɛ la koyi a fɔra tuguni an k'an cɛ janya ɲɔgɔn na mɛtiri 1 ɲɔgɔn na o kɔrɔ tɛ ko sisan ko n'an bɛ tila tɔgɔma sisan ɲɔgɔn fɛ e bɛ yan fɛ ne fɛnɛ bɛ yan fɛ an fɛnɛ b'an ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ yan a fɔra tuguni jama dalajɛba an k'o dabila jama dalajɛba an k'o dabila an cayala cogo o cogo mɔgɔ 50 ko yala fu mun bɛ yala yala mɔgɔw fɛ yen fu falaki la ci t'i bolo k'a tɛmɛ ni sen fila ye don o don e de bɛ taa karija fɛ e de bɛ taa zumana fɛ e de bɛ taa awa fɛ k'i k'a dabila ko coronavirus bɛ yen i y'a mɛn yan k'i k'a dabila ko coronavirus bɛ yen jama dalajɛ samedini taratani arabani k'a k'o nɔgɔya n bɛ taa karisa ka dumunikɛyɔrɔ la n bɛ taa karisa ka bannikɛyɔrɔ la k'a k'o nɔgɔya min ye misirilataga ye ko an ka taa misirila don o don ne tɛ se ka n da don o la dɛ ne tɛ se ka n da don o la sabula ne jɔyɔrɔ ka dɔgɔ o la nka aw yɛrɛ k'a faamuya aw yɛrɛ ye coronavirus
taka banga mali kono sakini to kani kashin tevenen ko kawo na am yi fuki wala nyimondo sakini to ika biboro mi bibrombe bo bibrombe la folo sabla jamana tabulu nyaga mino do warti mo bolo ka ndono sa mais tetine de bibolo mais tetine to la so bashte ani wuli na nga kene ka kene mumbe talike covid 19 re jumeye dakuru nya kele rf covid 19 jumeye coronavirus ya corne befua corne flexia o fene bala a sugu bere dalal ali ko tournevis wa tournevis bon awara ko bolo sareke nere bolo coronavirus e bana mi mai barami gela sabu ka barka do buci la katmeti solika awo ni e boci bote ba me ni tusola wallahi kene be jenzedi abana ko ni vraiment che mai sabla o ko frama soro bana mina vraiment aga ga fratiola nga mesure do kon be bibi ka sababu ka are kisi ka nga to ka ku safna ka chaya nga mabo nyugo nga to ka maski do jama yala fundi fen ka ngolu damla ko kon bankisi nga ambi ala deli fraka soro banaina ala ka fura noya anga nyinene kelo bela jeli ala ka fura di am bela jeli manga no tawta anga hakil ton la sabula ala ko yiche me ki akito la fane ngu fe yoni fene kala kan ngu fane aya ametani alors masala yi technique ani bi nyogombulo ba mo non côté ko surtout ko mo na dongo ni nyokonche dabu ise ko ni dang idongo ite yande limunake ko nyaka do oui couvre-feu yani couvre-feu ka wuli yaro ni 19h c'est là ou 20h c'est là droit sotrama c'est le monde sotramata jaba be fini parce que 21h couvre-feu be hakli be bol dila donc chorba do be fonta do fosenu andana ara dala nyamala do sotrama fala po sotrama laban do chorba yi joka deli ke che do che place dia sa ay ntese chorba vraiment be prise de couvre-feu be chorba yi to la do chorba so la quoi massa a sogosola ha ngo sotrama vidi la de sotrama vidi la droit asina ka do ki sigi ko ja ko ni mu marketa fe mo dina na me ni mu marketa wallahi bila ngbe to ba ka so ayo fo mi ngeno sotrama tla ka fatu ni bon jamduma ne ya fani ikore ko le dide ay fani ay de de bien dido soga wal mono natif dina ala nga kene nyagambulu anana jambulu ala boro jambulu ma foga wal mondo ka foko ala kan nyogona uchaya ala ni nyogoche isidibe amina ya fonga kuma nyalo la tuka mina nga mawuli lo fene bismillah ni sangena ali sogona jakite ye ali koni nyune kala ye atara sena munu kata bo sans fait ayemu so anga jeka ala mi sogona ya fe sogona jakite c'est ame foli la sen ala me bako bela jelema ani en fleur bako bela jele ina fo ya fo chogomina antara kuna foni do wini bololo sans fait banainga no covid 19 ye kuna foni no namba ira en la me bako en fleur bako la ku bora Dien jamana ko tomba mbe na be foma ko ONU ale bolo faram ka baranye shine be kene ko na be foma ko OMS ubora ale de yoro la kadaka yaye haklina chamambe mokowla wala sa ka jabidu ma bana ko enka uka chien ani kuma do mun be mokowla fli uye jabu bla uka bololo siraw kan o doye moko chama bana ina kumala kuna fonu charito ko fa kera moko nyana koni bana ye moko mine alaban jako yaye fatulier uye kuna fonu blaka ira ko bana be seka moko mine no covid 19 ye aka cha ube kenea moko chama be no ni bana yumne no covid 19 ye ube seka tamasere do wira a moko do be oluka tamasere olu manjugu ube seka ke nu demena furakeli na siraw fe ube kenea o tamasere nunu na ye kumana munu kan o doye ni farikolo kalayara walima ni moko tora ka sogosogo walima ni utora ka geleya soro nube ka fiyan sama o ya tamasere do ye o la mi ni nembu fe u ka telia ka keneya tigila mogo do yoro yini walasa ku kuna foninga u ka folo ka minke u kana wuli ka tigi segere u ka weleri de ke nega juru sira fe walasa u be se ka kuna foni soro ani u kan ka minke u ka bila sira ani fene u ya yira ka fo ko jamana do be bana wero be ina fo sumaya na nyogonaw olu fene tamasere ye farikolo kalaya ye u be mi ni mogo fe alibi akera covid 19 ye walima akera o bana sugu ye naw ye tamasere nunu ye ina fo farikolo kalaya nunu mi ni ne baw fe aka kuna foni ni keneya tigila mogo fe wala sa ube se ka u blasira
o bɔlen ko yen fɛnɛ hakilina wɛrɛw bɛ bana in kan n'o ye covid-19 ye n'o ye a furako ye fura min bɛ se ka taa mɔgɔw fɛ walasa k'a kunbɛn walima ka a kɛnɛya u y'a yira k'a fɔ ko covid-19 ko sɛgɛsɛgɛli caman bɛ sen na an bɛ don min na i ko min bi nka k'u filɛ yɔrɔ min na fura tɛ yen a fɔra min sɛbɛntiyara k'a fɔ ko n'i ye nin ta a bɛ bana in kunbɛn walima n'i ye nin ta a b'i kɛnɛya ka bɔ bana in na o fura ninnu na min tɔgɔ carilen don kosɛbɛ o ye hydroxychloroquine ye mɔgɔ caman hakili la ko n'i y'ale ta k'a bɛ bana in kunbɛn walima n'i y'ale ta a bɛ bana in kɛnɛya OMS mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko covid-19 ko bi bi in na k'olu m'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko n'i y'o fura in ta a bɛ bana in kunbɛn walima a b'a kɛnɛya ko hydroxychloroquine yɛrɛ filɛ nin ye ka to k'a ta ka caya a ta ko juguya o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛw ye mɔgɔ ka kɛnɛya ma fo ka taa se saya ma OMS ko nin wagati in na ale bɛ ka min kɛ o de ye baara ye ka hakilinaw fara fara ɲɔgɔn kan ani k'u jateminɛ cogo min na fura bɛ se ka sɔrɔ min bɛ covid-19 bana kɛnɛya u b'o baaraw la nka u ma tila fɔlɔ n'o bɔra yen hakilina wɛrɛw bɛ yen nɔ ko foronto kelen kelen ko n'i y'o k'i ka dumuniw na a bɛ se ka kɛ naji walima dumuni wɛrɛw ye ko bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana in kunbɛn walima k'i kɛnɛya ka bɔ bana in na n'o y'a sɔrɔ a b'i la n'o ye covid-19 ye u y'a yira k'a fɔ ko foronto n'a kɛra dumuni dɔw la a b'olu sankɔrɔta a b'olu ja nka k'a fɔ ko n'i y'a k'i ka dumuni na k'a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i kisi covid-19 ma walima ko k'i kɛnɛya n'o y'a sɔrɔ covid-19 b'i la ko o ma yira olu ma baara kɛ min b'o yira ko waleya minnu bɛ yen bi i n'a fɔ an bɛ don min na walasa ka mɔgɔw lakana bana in ma o de ye danfara minnu fɔra an ni ɲɔgɔn cɛ k'olu matarafa n'o bɛ daminɛ mɛtiri 1 na ani fɛnɛ mɔgɔw k'u hakili to k'u tigɛ ko ka caya ji ani safinɛ na ani o ladilikanw n'u ɲɔgɔnna caman u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko ka dumuni kɛ ka ɲɛ ani ka ji min farikolo mago bɛ hakɛya min na a k'o sɔrɔ ani fɛnɛ ka farikolo ɲɛnajɛw kɛ ani farikolo mago bɛ sunɔgɔ wagati hakɛya min na k'o fɛnɛ matarafa k'olu yɛrɛ ye sababu ye minnu b'a to bakurunba fɔ la an ka kɛnɛya sabatilen bɛ to an bolo mɔgɔw ko o jate ninnu minɛ k'o baara ninnu kɛ walasa u ka kɛnɛya sinsinnen bɛ se ka t'u bolo olu de bɛ se ka kɛ sababu ye k'an tanga bana in ma ani bana caman i n'a fɔ covid-19 ɲɔgɔn na nka k'a fɔ ko foronto ko n'i y'o kɛ dumuni na ko bɛ se ka bana in kunbɛn walima n'o y'a sɔrɔ bana in b'i la k'a b'i kɛnɛya k'o ma yira fɔlɔ ninnu de ye kunnafoniw ye an sera ka minnu dɔw tɔmɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ka bɔ OMS yɛrɛ yɔrɔ la o lase an filɛlibagaw ma. an bɛ Sogona Jakite fo ni sanga in na ka wali ɲɔgɔn dɔn k'a ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ kɛ bɔlɔlɔ in sanfɛla la an ka hakili to an yɛrɛ la sabula fɛn fɛn ye fɔ a ko la tiɲɛ b'a la nkalon b'a la nka anw yɛrɛ de kan ka se k'a dɔn mun ye tiɲɛ mun ye nkalon ka se k'o danfara dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na an ka maa welelen n'o ye Mohamed Togo ye ale kun donna an ka kumaso kɔnɔ ni sanga in na an b'a yɛrɛ fo k'a wali ɲɔgɔn dɔn Mohamed i bisimila. Bamananw ko ten ko maa kan y'i yɛrɛ d'a kɔnɔ Mohamed Togo yɛrɛ ye jɔn de ye. yanni n ka don n yɛrɛ la k'a fɔ n bɛ foli lase an lajɛbagaw ni an lamɛnbagaw ma donc ne ye Mohamed Togo ye ne ye karamɔgɔ ye dɔgɔtɔrɔ karamɔgɔ minnu min ka baara ɲɛsinnen don ka paramédicaux former donc olu ye sage-femme infirmier laborantin ale ni hygiéniste donc an ka ekɔliso bɛ Tomikorobugu. o diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn tɛ foli min na i nana an ka weleli la n y'a fɔ cogo min na diyara n ye Mohamed n bɛna ɲininkali kelen k'i la ɲininkali mun kɔni bɛ i n'a fɔ ɲininkali mun t'a kunbɔ yɛrɛ nka coronavirus yɛrɛ covid-19 yɛrɛ ye mun de ye de. Coronavirus comme aw tulo b'a la coronavirus banakisɛ dɔ de bɛ ni virus don virus ye mun ye banakisɛw tilanen don dɔw ye bactérie ye dɔw ye parasite ye dɔw ye champignon ye bon virus ninnu de ka misɛn n'a bɛɛ ye an ka banakisɛ sɛgɛsɛgɛlaw minnu b'an bolo n'u tɔgɔ microscope olu tɛ se ka min ye virus in b'o de la donc coronavirus in b'o olu ka jɛkulu de kɔnɔ maintenant banakisɛ in an y'a a tɔgɔ kɛra covid ye pour que k'a fɔ a ye ko bana min ni a banakisɛ ye coronavirus ye 19 tɛ dɔwɛrɛ ye a yera 2019 a yera 2019 donc plus précisément décembre 19 ni ye
o de b'a kɛ covid-19. O n'a kɛ n ka ɲininkali filanan ye sabula n'i y'a ta k'a lajɛ bi anw dɔw b'a fɔ k'a fɔ ko coronavirus dɔw yɛrɛ fana b'a fɔ ko covid-19 yala danfara jumɛn de bɛ nin fila de ni ɲɔgɔn cɛ de. ok coronavirus o ye banakisɛ yɛrɛ tɔgɔ ye donc covid-19 o ye bana tɔgɔ ye den min bɛ covid in na o de ye bana ye disease c'est en anglais donc o de y'a kɛ bana ye donc diɲɛ sereke naani min ɲɛsinnen don kɛnɛya taabolo ma o de ye o tɔgɔ in da la donc c'est pourquoi a ye coronavirus mɛn ka mɛn yanni aw ka covid-19 mɛn. o faamuyana hakili la aw bɛ faamuyali ta sɔrɔ nin fɛnɛ na mais Mamadu hali san bɛ ɲɔgɔn bolo coronavirus in yala a bɛ dɔn cogo jumɛn na k'a bɛ adamaden na de. bon donc an ye tamasere saba di k'o ye tamasere jɔnjɔnw ye n'olu yera maa o maa la i kan ka weleli kɛ pour que i ka ko ka lajɛ o tamasere fɔlɔ o ye farigan ye farikalaya o de la aw ɲɛ b'a la ale kɛlɛli la an bɛ thermomètre utiliser donc a filanan o ye sɔgɔsɔgɔ ye donc a sabanan o ye ɲɛnakili degun ye ɲɛnakili degun b'i sɔrɔ i ka ɲɛnakili la donc i bɛ fiɲɛ min sama i tɛ fiɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ i ka ɲɛnakili bɛ degun dɔɔni donc nin saba bakulu ninnu de ka bon ale ko la. o diyara n ye faamuyali ta sɔrɔ fɛnɛ na sɔnni an k'i bila ka taa ɲininkali laban min na bɛna mun tɔngi la nin sanga in na o de ye yala bana in est ce que fura b'a la wa. ok donc en fait bana in a t'i n'a fɔ fura b'a la n'an bɛ kuma aw tulo b'a la wagati bɛɛ ko mɔgɔ dɔw kɛnɛyara donc virus ninnu ye fɛnw ye u ka ca u caman bɛ mɔgɔ minɛ fura t'u la mais organisme yɛrɛ de b'a yɛrɛ défend k'u kɛlɛ donc bana in a kɔlɔlɔw de ka ca o kɔlɔlɔ ninnu de bɛ furakɛ n'olu furakɛra ka ban pewu a ka ca ala fɛ an yɛrɛ bɛ kisi bana in ma fura t'a la fɔlɔ mais u bɛ ɲinini bɛ ka kɛ hali. alhamdulilayi an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲininifɛnw kɛ sabatifɛnw ye ka ɲininifɛnw kɛ sɔrɔlifɛn ye soni mamɛdi ka taa an ka ɲininikɛlaw fɛnɛ kɔni taara u ka mikrow n'u ka kameraw kɔni welewele k'a kɛ welewele ka mɔgɔw hakilinataw fɛnɛ ɲini k'a dɔn an ka jɛ ka ɲɛma dɔw fɛnɛ fɛ dɛ. coronavirus kɔni ne hakili ye min y'a la u kɛlen don ka gɛlɛya min don a la u ka dɔ bɔ gɛlɛya la n tɛ gɛlɛya bana in yɔrɔ tun ka gɛlɛn ka kɔrɔ nka bana in ye belebele fara a kan. vraiment bana in kɔni a bɛ wajibiya de i y'a faamu bon sisan gouvernement ye mesure min fɔ an ɲɛna k'an k'an tigɛ ko safunɛ la an k'an nun protéger i m'a faamu ko bɛ se k'an tanga ma. ne kɔni t'a dɔn k'a bɛ na a bɛ yan dɛ ne kɔni dalen t'a la k'a bɛ yan yɛrɛ n ko ne dalen t'a la k'a bɛ yan yɛrɛ dali foyi tɛ ne bolo ne t'a tigilamɔgɔ ye o ne ma mɔgɔ ye k'a b'o la bon n yɛrɛ ma a tɛ n yɛrɛ la. coronavirus bana don jarabi don n'ala y'a se jamana ma koba don quoi nka a bɛ taa ni hakili ye. non bon ne dalen b'a la mais a politique ka ca quoi coronavirus a politique ka ca kojugu mais an bɛ ala deli ala k'an kisi a masibaw ma. coronavirus a bon a kɔni coronavirus aw hakili b'a la cogo min na sa an kɔni ma da la yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la a dankari n'a dankari fɔlɔ an kɔni ma da k'a fɔ k'a bɛ mali la yɛrɛ fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ sa ni tiɲɛ de don ala kana kɛ tiɲɛ kɔ. depuis coronavirus ko in daminɛra an ka dumuniw tɛ ka sa an ka sɔrɔw bɛɛ datugura surtout anw yɛrɛ ɔkɔlimɛtiri musow an cɛw tɛ ka sara an tɛ ka balo ɲuman sɔrɔ an bɛ luwanse la an ka sosaraw tɛ ka sɔrɔ an ka ji tɛ ka se ka sɔrɔ an ka kuran tɛ ka sotigiw b'a la k'a fɔ k'an ka bɔ. Voilà, an bɛ segin ka na an ka kumaso kɔnɔ aw bɔra ka sisan nɔ maliyɛnw kɔni bɛɛ bɔra ka hakilinata di maa damadamanin kɔni bɔra ka hakilinata di bana in kan docteur yala an k'i bila ka taa ɲininkali laban min na bɛna tɛngu i la i yɛrɛ bɔra ka lajɛ an fɛ sisan nɔ e hakilinata ye jumɛn ye nin ko la de. D'accord, donc seulement nin yɔrɔ in na il faut que maliyɛnw k'a faamuya k'a fɔ bana ye bana de maa si tɛ se ka i yɛrɛ tanga bana ma ni minnu b'a ɲɛdɔn n'olu ma i dɛmɛ donc an bɛ yɔrɔ min ko bi maliyɛnw ka da la k'a fɔ coronavirus ye tiɲɛ de et que tiɲɛ don fɛn fɛn bɛ se k'u latanga a ma o ye mesure minnu fɔr'u ye fɛɛrɛ minnu fɔr'u ye ka masque don comme masque filɛ ka masque don
ka tila ka u cɛ janya ka tila tugun ka tɛgɛko kɛ u ka baara ye wa n'a ma ɲa min ka bɛ tuso ou bien bɛ sɔgɔsɔgɔ n'i bɛ sɔgɔsɔgɔ i kana sɔgɔsɔgɔ i tɛgɛ kɔnɔ mais i ka sɔgɔsɔgɔ i bolo nɔngɔ kɔnɔ o b'i permettre mɔgɔ wɛrɛ min bɛ gɛrɛ i la min bɛ magi la a kana i kana o contaminer donc ninnu fɛɛrɛw ye diyagoya de ye ni an ye ninnu fɛɛrɛ matarafa ka ca ala fɛ an bɛ se ka bana in si latunu an ka yɔrɔ la. An bɛ ala deli ala ka faamuyali ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn bɛ ka na mɛn ni sanga in na radio Joliba sanfɛ n'aw bɛ ka na jɛ télévision Joliba sanfɛ ani bɔlɔlɔw fɛnɛ sanfɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di ani aw bɛɛ lajɛlen ma docteur Mohamed Togo i nana an ka weleli lamɛn an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ala ka ni ɲɔgɔnna kɛnɛw caya o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ an na weleli bila ni sanga in na an ka maa wɛrɛ weleli ma n'o kɔni tɛ maa wɛrɛ si ye ale fɛnɛ dɔnnen don alors secondenw fana ta parce que a fana ka baara bɛ o de kan o ye an ka ziirindala ye Abubakar Eros Sisoko ale kɔni tɛ ko fɔ maa ɲɛna bilen. Mina ziiri min da ziiri in kɛra Kayi jamana kan cɛ dɔ de tun bɛ yen a tɔgɔ ko Sunkalo tun ye dɔnni masa de ye a bɛ yɔrɔ jan ko ye a bɛ yɔrɔ suru ko ye ko min bɛ kɛ sini kalo kura a b'a ye o de b'a to a ka so tun bɛ fa jamana waati bɛɛ muso furu salenw bɛ na politique mɔgɔw bɛ na ni mɛrisigi yɛrɛ sira so bɛ fa tɛ ayiwa ala y'i to a ka masaya la salon hali dugutigiw fana tun bɛ taa ka taa lajɛli kɛ politique mɔgɔw bɛ taa tugun dugutigiw ta ka taa lajɛ mun kibaruya bɛ n'u ka dugu sɔrɔ san kɔnɔ donc o kosɔn u yɛrɛ ye tɔgɔ kura da Sunkalo la u tun b'a wele ko san kibaru ale de sigilen a sigiyɔrɔ la san wɛrɛ ko bɛ kɛ o bɛ fɔ a b'o f'i ɲɛna masakɛ bɛ sa wa kunun bɛ bin ni mɔgɔw k'u faga a b'a bɛɛ fɔ bon salon dugutigi taara Sunkalo fɛ yen a ko Sunkalo n ser'i ma i ka san kongo k'a lajɛ min bɛ bɔ a la i k'a fɔ n ye Sunkalo y'i sigi a ko tobara mugutabara a y'a ka tiɲɛ da a ye layɛli kɛ sɔnni sera a y'i kunkɔrɔta a ye dugutigi la a ko dugutigi namara kuma kulɔlen kɛn t'a la dɛ san wɛrɛ bana kun b'an kan dɛ bana min bɛna diɲɛ fereke o de kun b'an kan dugutigi ko n y'a to ala ma ko bana in bɛ bɔ min k'a bɛ bɔ tile bɛ wuli jamana minnu kan ni o bɛ Japon ko fɔ n'u bɛ Chine ko fɔ ko bana in bɛ daminɛ ten de k'i sɛnsɛn dɔɔni ka n'a tubabu jamanaw kan n'a bɛ f'o ma ko Europe a b'i bɔ yen a bɛ munumunu ka na don Amérique ka na don fo farafinna a ko ayiwa sisan nin gɛlɛyara a ko bon bana in fura bɛ bɔ min a ko hali jamana minnu ye kalanbaw kɛ n'a bɛ f'o ma ko pays développés a fura tɛna sɔrɔ yen bana in fana tamasiyɛnw b'a la a bɛ di mɔgɔ dɔ b'a sɔrɔ o fana bɛ se k'a d'a sigiɲɔgɔn ma gɛrɛ ɲɔgɔnna bɛ na ni bana in ye ayiwa o fɔlen dugutigi taara san yɛlɛmana dɔrɔn a ye mun mɛn arajo ni tele fɛn fɛn mana wuli u b'a ko covid-19 a ko cɔ n ye bana min fɔ 19 a daminɛna o tuma na a y'a ka dugu fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw wele ko il faut que jamana ka lakana a ka village u nana fɛn fɛn fɔra min bɛ bana in bali k'i minɛ a y'o boloda maa kana gɛrɛ maa la kosɛbɛ ni maa bɛ ko kɛ sɔdani tɛ to foyi tɛ to a ka dugu yɛrɛ fan bɛɛ safinɛ i dontɔ dugu kɔnɔ i b'i tɛgɛ ko i bɔtɔ i b'i tɛgɛ ko o tuma na u ye fɛn fɛn bɛ k'a fɔ n'a ye jamana minnu minɛ o fana fɔra a ye a y'olu kɛ a ye ka jamana kisi ne tun bɛ fɛ k'o di ziirindaw ye bi n'o ye san kibaru ka ziiri ye hali bi ala k'an bɛɛ kisi cɛkɔrɔba in ye min k'a ka dugu la an bɛ Bamakɔ o an bɛ Kidali o an bɛ Kayi o n'an tor'o kan kan walahi bana in t'an sɔrɔ. sɔɔni y'an ka sokɔnɔ bila ka taa an b'a ka rubrique wɛrɛ fɛnɛ lase aw ma mun bɛ tali kɛ alors ni sanga in na an y'a ye k'a lajɛ sokɔnɔ ni sanga in na kɔni bana in depuis n'a kɔni kunkolo bɔra anw fɛ yen nɔ an y'a ye hadamadenw dɔw kɔni wulila ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ tigɛ ma gouvernement kɔnɔ fiyewu
u yɛrɛ wulila u senu damayira la u ye minnu kɛ ka se ka jamanadenw dɛmɛ yala e ye mun sɔrɔ k'o fɔ an ɲɛna o la an ye kunnafoni minnu sɔrɔ k'o lase an lamɛnbaaw ma olu de filɛ nin ye i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na bana in kun bɔlen diɲɛ kɔnɔ jamana ɲɛmaaw wulila ka kunnafoniw cari jango ka ɲɛsin ladilikan ninnu ma mɔgɔw kan ka minnu matarafa walasa k'u kisi bana in ma o fɔlen o dɔɔnin kɛlen kɔ mɔgɔ caman bɛ yen minnu ma sigi u ma to u nɔw la u y'a bɔ u yɛrɛ la ka wuli ka waleyaw ta ka u mɔgɔɲɔgɔnw sɛgɛrɛ walasa k'u dɛmɛ cogo min na ani ka fɛɛrɛw kɛ cogo min na u bɛ se ka kisi banakisɛ in ma o dɔw ye jamana dɔw la bana in juguyalen u y'a fɔ ko mɔgɔw ka to so kɔnɔ u kana bɔ sokɔnɔna la walasa u degunnen kana to dɔw tora ka jaw kɛ k'olu cari yɔrɔw la walasa ka ɲɔgɔn nayɛlɛ dɔw ye dɔnkilidaw kɛ olu kɔfɛ mɔgɔ dɔw wulila a kɛra u kelen walima a kɛra kulu ye ka fɛɛrɛw ɲini cogo min na sanuya minɛn minnu fɔra ani kɛnɛya minɛn minnu fɔra ka se k'olu ɲini ka t'o di kɛnɛyasow ma ani mɔgɔ wɛrɛw ma jamaw bɛ caya yɔrɔ minnu na kuma dɔw la walasa k'u dɛmɛ ani cogo min na fɛnɛ bana in kana se ka cari kosɛbɛ o dɔw ye u ye eau de javelw ɲini ka safinɛw ɲini o n'a ɲɔgɔnna caman ani masikiw nun datugunan ninnu walasa ka mɔgɔw dɛmɛ ka kisi bana in ma a diyara an ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka cɛsiri la sabula bana in yɛrɛ depuis ni a kɔni bɔra fo sisan nɔ i yɛrɛ ka wuli ka jɔ an y'a ye a fanga bonyana an bɛɛ lajɛlen ala ka n'i ka se k'i bolo fu ye foli ni tanuni o bɛ an yɔrɔ ni sanga in na ka se aw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛ ka na diya ni k'an lamɛn an b'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn jamukan in a bɛ ni ka se a kuncɛ ma yɔrɔ ma nka sɔnni an ko don ɲɔgɔn na sa an bɛ alors aw bɛɛ lajɛlen fo tuguni ka waleɲuman dɔn an ka artistes olu ka wuli ka jɔ bonyana ni sanga in na ka bɛn ni bana in yɛrɛ kɛlɛli ye an y'a ye k'a fɔ k'u ye misali caman kɛ ka mɔgɔw sensibiliser ka mɔgɔw bilasira walasa mɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛ minɛ ka bɔ bana in ma cogoya min na o maa dɔ la an y'an ka denmisɛnninw bɛ yen nɔ ale baba mariko ye ale fɛnɛ message ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ walasa mɔgɔw ka se ka alors sensibilisation kɛ ka se ka mɔgɔw bilasira an ka se ka an yɛrɛ minɛ ka bɔ baba mariko ka bɔ banakisɛ in ma an bɛ baba mariko an b'ale ka message lajɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ a yɛrɛ ye dɔnkili dɔ da dɔnkili min diyara diɲɛba bɛɛ ye mun tɔgɔ ye coronavirus a kɔni tɛ tɛmɛ ne fɛ fiyewu fiyewu e yɛrɛ don an ka baba mariko an ka lajɛ. Salamu alaikum Malian cɛna muso ma kunnafoni dɔ bɛ k'a lase aw bɛɛ ma ko bɛ dugu la coronavirus nana ka bɔ farajɛ la ka na fɛ fo farafinna fermez les frontières aw kana sɔn a ka don yan de fermez les frontières aw kana sɔn a ka se yan dɛ aw ka artiste de don Baba Mariko an bɛ yan hukumu kɔnɔna la bana min n'a kɛlen don ka diɲɛ wuli ka jɔ a sen kan sisan n'an b'a wele ko coronavirus an bɛ yan o hukumu de kɔnɔna la ka a ɲini bɛɛ fɛ gouvernement kɛlen don ka mesure min bila en place an bɛɛ ka mesure ninnu an k'u respecter walasa an cɛ bɛ se ka janya bana in na cogo min an bɛ dugawu kɛ bana in ye mɔgɔ minnu ni kasara an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ u la ala ka bana in ala k'a nagasi peace and love de la part de votre artiste Baba Mariko, père de Yaï Sirafolo. On est ensemble. Luca Production présente Mariko Baba. Fermez les frontières, fermez les frontières. Fermez les frontières, fermez les frontières. Assalamu alaikum, Malien cɛna muso ma kunnafoni dɔ bɛ k'a lase aw bɛɛ ma ko bɛ dugu la coronavirus nana ka bɔ farajɛ la ka na fɛ fo farafinna a ye Congo tɛmɛ a sera Senegal a sera Côte d'Ivoire a sera Burkina a sera Guinée a sera Nigeria aw ye ko bɛɛ kɛ coronavirus ka na se Mali la fermez les frontières, fermez les frontières. Fermez les frontières, fermez les frontières. Aw ye daw bɛɛ tugu aw kana sɔn mɔgɔ si ka tɛmɛ hali ni minɛminɛ ko an bɛ tɛmɛ f'aw ka sɛgɛsɛgɛ ka jateminɛ kɛ ka dɔkitɛriw ka ladilikan lamɛn yaasa an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka bana jugu in kɛlɛ. Personne n'est à l'abri où que tu sois de ce sale virus. Respectons les mesures pour vaincre ce sale virus. Engageons-nous tous pour stopper ce sale virus. Soyons vigilants et qu'Allah nous protège du coronavirus. Fermez les frontières, fermez les frontières. Fermez les frontières, fermez les frontières.
Engageons ensemble contre le coronavirus. Allah kishi bana jugu ma coronama. Luttons ensemble contre le coronavirus. Ambega fara nyogonga ka bana jugu kele. Nous voulons voyager, mais Corona nous empêcher. On veut s'amuser, mais Corona nous empêcher. Nama fusiria dana, akale kano fagabauna. Nama wili kakwama, akale kano fagabauna. Fermez les frontières, fermez les frontières. Fermez les frontières, fermez les frontières. Baba Mariko nale artiste demsini ni mo mi ko ni te sangayna le ka wuli ka jo fanga boyna ka beni coronavirus re kleli amba fo ka wala nyando awara ka le dika donc la mi sando mu tali coronavirus ka me Baba Mariko fo ka wala nyando la te fulimina ni sangayna ambe artiste bela jele fo male artiste bela jele ni artiste bela jele sabla banany jema bela bo bela jele wulla ka sena dongoke wala sa banay mi ska takaba anga ni sangana wakati na Baba Mariko ami fo dante fulimina wala amba fo na ka fo kuni ngonna dansigi anga la cellule bigula dayna ni alama bashikini alama anga junya jala oni an ana nyogon soro ni nyogona kene wore kan kasika anda do coronavirus la mumba an kuna kan nyogon ci amasi anda do muna bi kasi wo fana wala do na to kon la sono ci samba fo bla jile ko am bla jile kan rek kisi kan bla jile tan ala kan bla jile fene kisi amba fo na ko kan be a nyogona vraiment assalamu alaikum ala ka do reirana on ci ne ko ni mun ko ye kabini covid-19 ya yɛrɛ sɔrɔ dugukolo sanfɛ foyi de man ɲi bilen n ka cɛ a ye danaban ni covid-19 in tɛ yan an b'a kɛlɛ k'a kɛlɛ fo ka y'an bila